Bamanyare cheni musu ambafo belajele ko assalamu alaikum abu sokole ko radio mandidila radio Joliba Fm 105.0 awdi mamunu be nyoko fe bi kuna funu okumu konna la kana fali gafe ubora sa kaseka olu bayelema oye tudun kan chenyina yasa famyani obesoro su anikle we radio Joliba mauka wulika joy bi awdi mamunu be nyoko fe sa fien kolela Musa Sanogo kuma baranya fe kalande tolo Amadou amena gafe kono kuma uka oluta ku wala oye yasa famyali obesoro chuka mununa awitu sokole akwa radio mandila amena fiani bo ansenkoro yani wakati nije Joliba Fm. Kuna funi gafe ukumana bi kuna funi gafe follow mi ni obambulo oe faso gafe bayere sa nangongo lesor ale kumana bi ka dakuru nya follow era la sa ayira ka foko minye sima mini obika sojo jamana in konna la sa don temelon konna la ku yera la ka foko osongo o yeleni do foka foka yeleni do ayira ku kembe sababu sa kanani gele bay jamana konna la ina fo lesor mo ba fola juga manasa bari kambe domina iko bisa ko ango o blanco ka sababu yake sa ko jamana nyema usira ka fere soro fere mi na kara sababu sa mi nyeshima ko e ko ka chama ka obo adala yasa ni absika ke lajini fen chugo minna ko ni wale abela jeli sikira senka ka seka nyefoli ke mawesa ministry mi ni alebe jago ko kuna maliko na la sa ministre de l'industrie ko alika wulika jodo senfe wulika jomi ni ayake kunu yere sa ka seka nyefoli ke jamana kono dum bela jeli shiman ko ale takabulo kono la o akilna kele na sa ko mi ni shiman ambe domina iko bisa ku bela jelem se ka foko tare ka sababu yake ku chama mbora adala ina fo lesor mawu u ya fo chuka mununa sa ko wa ko ayira la ka fo wale atemelu konna la sa ko mi ku simanu nunye ko mi ni otumbe bo Senegal jamana konna la kana Mali konna la sa ko fuka tase Mali yere ta fana masa ko ni bela jelem ku kembe gele bari ko mi ni Mali ministry mi ni obe ni ko bela jelem kuna jago ko kuna sa ko ali Senegal ministry mi ni obe jago ko kuna ku fla jera sa kasiki ka nyokon famu mun konna la sa na yira la ka fo dona taw konna la ko chama mina bo mi ni sima dawla ka yira ka fo ko wale yadi do wale mi ni akunti do re sa mi ni anga jago galawnya katase anga jamana wiri wali ko takabulu masa jamana mununi olube sedeo konna la sa ku jembe ku tega di nyokoma wale do kono wale mi na bu sababu ka famyali ka onati mi ni wakati konna la sojo ko bela jelen konna la sa de sormaw oluka nyefoli la Joliba FM. Bi kuna poligafe kuna funi gafe alsa ameto lesor konna la sa lesor ale gorira ka yira sa ka foko minye Senegal jamana sa Senegal gouvernement ko uye wulika jom konna la sa konu ya yira ka foko seliba nata o okum konna la sa ko ujigi babe minye Mali bakamara la olu ka abaro ka foko coronavirus ko akilna la sa ko seliba temeli fukata se wakati do masa ko minye anga bakam mission keren la sa ko olu kute bola Mali la ka se Senegal jamana konna la antumbado ka fo wakati bela jelen konna la sa ko Mali bagantiku ko olu de be Senegal suku bagan ko takabulo konna la sa kaseka olu dembaya koseba ya sani bagan olu songo be se ka nokoya chuko mununa Senegal manfauna keren ala seliba o ko konna la ko o akilna de la sa minye ministre minni o be bagan ko kuna Mali la no sa no ministre chargé de l'élevage sa ko aleni Senegal ta ko ujera kasiki jekulu do konna la sa la seli min konna la sa ko Senegal ministre ayira sa kafo ku bina feres ku bela jelen siki ko yasa minye anga bakamisen tikila mo ko yesa ko nu bisika bakam bo Mali konna la anos wakati konna la kasena Senegal kasro gele aba o masiki ukan minye fere akum konna ko ka sababu yake sa ko Senegal ka ko mako beni ko nu bela jelina o akilna kelina sa ministre minni ale fana be Mali konna la minye bakanko kuna na ministre de l'élevage et de la pêche sa ko o fana wulika joke ka yira ka fo ko dona taw konna la sira mana no ya ka ba ko sikata la ka fo minye Mali bakantiku yesa ko ubna wulika jo ko sabati kata u ka sani fere u ka ulu no ya jamana flying ni ko no Senegal aleni Mali ya sa la ni te dore sa seliba mi ni obaka a sensen doni ko baro bela jeli o se ka ke sabati fen ko mun kuna foni anya bo le sor konna la au boya bala Joliba FM. Bi kuna poligafe
n'an bɔra le sɔrɔ kɔnɔna la an bɛ taa soir de Bamako la kɔnɔna la sa olu y'a yira k'a fɔ ko nin ye kibaruya duman min ni o tɛ dɔwɛrɛ sa ko wagati tɛmɛlen kɔnɔna la sa tun yiralen don k'a fɔ ko Mali ko gɔri dalen don an kan ni o ye sanction kow ye wa ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa min ye soir de Bamako maaw ye sa u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin maa min ni o ye Alu Badara Jalo ni ale ADP Maliba o ɲɛmaaba ye sa Alu Badara Jalo ko ale y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ min ni CEDEAO kɛnbɛ ka o ta ka Mali sɛgɛrɛ sa ni o ye ka an ɲangili okumu kɔnɔna la sa ko Alu Badara ko k'a tɛ ɲɛ cogo si la fo maliyɛndenw yɛrɛ dama ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ o waleya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa k'a kana na kɛ sanjikɔrɔ wasi ye min ye ale yɛrɛ Alu Badara ye sa ko min ye miliyari 1 a n'a kunkanfɛn ko a ye o labila jamana in ye Mali ye an bɛ don min na i ko bi ko Alu Badara ka hani wulikajɔ k'a kɛra sababu ye sa ka miliyari 1 a n'a kunkanfɛn ko ka o di Mali ma k'a fɔ ko Mali ɲɛmaw ko u ka o wari minɛ min ye ka se ka baaraw ka olu sabati yaasa min ye ɲangili min ni CEDEAO kɛnbɛ ka o ta ka Mali sɛgɛrɛ sa k'a kana dɔn fan caman fɛ gɛlɛya minnu ni an sigilen bɛ n'a ye sa ko o gɛlɛyaw caman bɛ yen nɔ sa olu ka se ka wuli o hakilina kelen in na sa min ye soir de Bamako maaw ye u y'a yira k'a fɔ ko Alu Badara k'a y'a yira sa ko k'a fɔ ko nin waleya min ni a kɛmɛ k'a kɛ sa ko parti ko tɛ k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɛra candidat tɛmɛlen ye ko o fana ko tɛ bari ko maliyɛndenya hukumu kɔnɔna don min ye sɔrɔ tagabolow ye ka se ka jamana yɛrɛ dɛmɛ jamana bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn la cogoya minnu na ko o waleyaw de kɛmɛ k'a bila nin na wa o tagabolo kelen in kɔnɔna la sa k'a bɛ wele bila Mali sɔrɔtigiw ma k'a yir'u la sa k'a fɔ ko ni jamana bɛ ni ɲɔgɔn bolow kan ko a tɛ ɲɛ cogo si la fo an yɛrɛ dama k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ye dɛmɛ k'an ka wara faga o kan ka sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo soir de Bamako maaw an ye kibaruya bɔ o de kɔnɔ. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. O soir de Bamako kelen in kɔnɔna la sa yirala k'a fɔ ko baarakɛlaw ka jɛkuluba n'o ye INTM ye ko ale y'a yira sa k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bisa ko n'u kun ye kow bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri k'a yira k'a fɔ ko camancɛ fanga min ni an b'o kɔnɔna la sa ko o ka fiɲɛ sɔrɔ ka se ka baaraw sabati baara minnu n'a bɛ kɛ sababu ye sa ka se ka baarakɛlaw yɛrɛ ka olu don da la ka baarakɛlaw ka laɲiniw ka olu bɛɛ lajɛlen sabati ko k'u kɛra sababu ye sa u k'u ye baara bila minnu boloda wagati dɔ kɔnɔna la k'u tun ye olu ɲɔngiri mɛ min ye INTM maaw ye sa u y'a yira k'a fɔ ko u ka jateminɛw la ko jamana ɲɛmaw k'u taga waleya si ta ka ɲɛsin olu ka ɲɛnilifɛn ninnu ma ko wa ko don nataw kɔnɔna la ni diɲɛmɔgɔ y'a ye sa k'a fɔ ko u bɛna u ka baara ninnu daminɛ min ye baara bila n'a hakilinaw ye ko u bɛna olu daminɛ ko kura ye INTM maaw ka fɔ la sa u y'a yira k'a fɔ ko nin baara bila minnu ni olu b'a kɛla ko a man di olu yɛrɛ ye sa a tɛ k'a fɔ ko fɛn de don fɛn min ni u b'a kɛla u kunfɛ bari ko sariya tagabolow don fɛn dɔw bɛ yen nɔ fo olu ka sabati u ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko o hukumu kɔnɔna la sa camancɛ fanga min ni o tun bɛ an kunna ko gɛlɛya minnu ni olu tun bɛ baarakɛlaw kan u ye o bɔ k'o da tabali sanfɛ u ni gouvernement maaw sigira ka kuma siɲɛ caman i n'a fɔ INTM ɲɛmɔgɔw yɛrɛ u y'a latigɛ cogoya minnu na sa bari ko an bɛ don min na i ko bi ko fiɲɛbɔda fosi tɛ yen nɔ u ɲɛmɛ min na ko wa ko don nataw kɔnɔna la sa min ye olu ka revendication ninnu ye ko u bɛna waleya kura ye k'a daminɛ kura ye o dun ko n'o kɛra ka ban ko siga t'a la k'a fɔ min ye baarada caman ye ko olu bɛ don ko kɔnɔna la n'o kɛra ka ban jamana bɛ sema dɛndɛn mun na ko dɔ de bɛ fara o kan u ka laɲini tɛ o ye yanni o waatiw cɛ sa min ye INTM ɲɛmaa ye sa a y'a yira k'a fɔ ko u bɛ diɲɛmɔgɔ lasɔmin k'a yira k'a fɔ ko u ŋaniya o tɛ dɔ wɛrɛ sa u ka jamana bɛ se ka yiriwa cogoya minnu na bari min ye baarakɛlaw fana ka laɲinifɛnw ye ko jamana taga sira si bɔ min ni o bɛ kɛ sababu ye sa ka na ni faamuyali cogo ye o ko kɔnɔna la ko n'o ma kɛ ka ban siga t'a la k'a fɔ min ye olu ka wulikajɔ ninnu ye sa ko u bɛna a sabati kura ye k'a sababuya kɛ sa a yɛrɛ ka ɲɛfɔli la ko min ye jamana minisiri ɲɛma fɔlɔfɔlɔ min ni o filɛ an kunna bi n'o ye Sogɛl Kokala Mayiga ye k'u yɛrɛ n'a sigira ka kuma siɲɛ caman nin waleya ninnu ka bari k'an bɛ don min na i ko bisa ɲinaba ka kɛ olu ka laɲiniw kɔ ko n'o dun kɛra ka ban min ye INTM maaw ye k'u bɛna tɛmɛ n'u ka kow ye kibaruya an y'a bɔ Joliba FM. Bi kunnafoni gafew.
kunnafoni okumu kɔnɔna la sa n'an bɔra soir de Bamako kɔnɔ an bɛ taa les échos wele olu y'a yira sa u ka dakurunya fɔlɔ la k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi sa ko faamuyali o ma sɔrɔ cogo si la min ye jamana fan dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko dinaguru tɛmɛlen kɔfɛ ko waleya minnu ni olu kɛra dinaguru ko bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama ka se ka maajuguw ka waleyaw minnu ni olu kɛra yen nɔ binkani waleya minnu ni olu kɛra yen nɔ ko farabugu fana tɛmɛlen kɔfɛ sa k'an bɛ don min na i ko bi n'i y'a jateminɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko dinaguru ko okumu yɛrɛ kɔnɔna la sa ko jamana ɲɛmɔgɔw ko u ma fɛɛrɛ sita fɛɛrɛ min n'o bɛ se ka ni ɲɔgɔn waleyaw ka olu bali ko o de ye gɛlɛyaba ye les échos maaw ka fɔ la gɛlɛya minnu ni fɛɛrɛ ma ɲina la sa ko don nataw kɔnɔna la ni ɲɔgɔn waleyaw ko a bɛna caya jamana kɔnɔna la i n'a fɔ u yɛrɛ y'a yira cogoya min na ko o hakilina kelen in na sa o tɛ dɔwɛrɛ ko fɛɛrɛw ko a tɛ bɔ maa wɛrɛ la min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye k'u k'a lajɛ sa min ye finitigiw ye ka olu fara ɲɔgɔn kan ka jamana maabaw ka olu fara ɲɔgɔn kan ka se ka da don min ye ni ɲɔgɔn waleya ni banbagaciya waleya ninnu bɛ se ka kɛlɛ cogoya minnu na yaasa ni faamuya ni o bɛ sɔrɔ cogoya minnu na ko wagati jan kɛra min ye finitigiw ye ko olu tun bɛ u jɔyɔrɔ la bari k'an bɛ don min na i ko bi i n'a fɔ les échos maaw ka fɔli la sa ko finitigiw tɛ ye la wa o waleya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko population civile ɲangili bɛɛ ka taa ka olu de sɛgɛrɛ kosɛbɛ dinanguru mafan ko o bɛ maa lasɔmi kosɛbɛ ko ni fɛɛrɛ ma ɲin'a la nin wagati kɔnɔna la sa ko yɔrɔw ka jan yɔrɔ minnu ni a ɲɔgɔnw bɛ ka kɛ yen nɔ bari k'an bɛ don min na sa i ko bi u kɛn bɛ ka gɔri da ko e ko banbagaci maaw k'u ma magɛrɛ min ye faba yɛrɛ la wa min ye ko maaw olu ka fɔli ye ko ni fɛɛrɛ ma ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ nin ko la sa ko a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye kibaruya an y'a bɔ les échos kɔnɔ. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. Ale eko kelen kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko min ye mɔti mara ye sa ko école karamɔgɔ minnu ni olu bɛ mɔti ko olu ye baara bila u ma ladili di bari ko an bɛ don min na i ko bisa ko u ye baara bila ka sababu kɛ waleya caman ye waleya minnu ni o tɛmɛna u ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛ don tɛmɛlenw kɔnɔna la ko o waleyaw ko olu ma bɔ u sira fɛ an bɛ don min na i ko bisa ko y'a yira k'a fɔ min ye école karamɔgɔ ninnu ye sa k'a fɔ ko u ye u ka baara bila min n'u tun y'a kangari da ko u bɛna a waleya wa ko a waleyara yɛrɛ ko o laɲiniw tɛ dɔwɛrɛ sa ko u ka musaka dɔ bɛ yen nɔ u n'u ka prime dɔw ko olu ma sara u ye a bɛ waati janbɔ wa ko min ye karamɔgɔ ninnu ye su ani tile ko u y'a jateminɛ k'a fɔ ko banbagaci maaw bɛ taa mɔti mara yɛrɛ kɔnɔna la yen sa min ye ka karamɔgɔw ka olu minɛ min ye ka taa n'u ye u sago la i n'a fɔ banbagaci mɔgɔw olu ka waleyaw bɛ kɛla cogoya minnu na ko jamana ɲɛmɔgɔw u ye kangarida kɛ kuma caman ka ɲɛfɔli kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye kuma caman ko bari o waleya minnu ni olu ta ka sabati sa ko olu tɛ se ka to kilasiw kɔnɔna na an bɛ don min na i ko bi ko k'a fɔ ko u bɛ kalan di denmisɛnw ma ka sababuya kɛ olu yɛrɛ hakili ma sigi n'olu hakili ma sigi ka ban ko se ka taa la k'a fɔ kalanko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ an bɛ don min na i ko bi les échos maaw olu ka ɲɛfɔli kɔnɔ. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. Les échos tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ kunnafoni di gafe min ni an b'an tɛnkun o la nin wagati kɔnɔna la sa o ye nouvelle horizon ye nouvelle horizon ale fana bɔra bi a ye ɲininkali kɛ a ye baara kɛ o hakilina kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye sariya kow tagabolow ye ani ɲinili minnu ni olu bɛ kɛ sariya hukumu kɔnɔna la Mali la sa ni an b'a wele ko enquête ko mun kama o ɲinili ninnu kuma bɛɛ k'i b'a kuma mɛn bari min ye a ko labani ye ko a tɛ laban cogo si la an ka fɔ tɛ nouvelle horizon maaw olu de a ɲininkali to min bila u y'a yira k'a fɔ ko maa caman bɛ yen nɔ ko olu bɛ ɲangi k'a yira k'a fɔ ko u kɔndanelen don bari a ko labana cogo min na ko ɲɛfɔli o tɛ kɛ cogo si la jamana kɔnɔdenw ye ko wa waati dɔw kɔnɔna la sa i bɛ sin ka o maaw ye i n'a fɔ nouvelle horizon maaw y'a fɔ cogoya minnu na kɛnɛma ko o ɲɔgɔn waleya minnu ni olu caman bɛ jamana kɔnɔna la sa k'o de bɛ kɛ sababu ye o de kɛn bɛ sababu ye an bɛ don min na i ko bi sa ko maaw b'u sago kɛla i n'a fɔ u b'a fɔ cogo min ko laisser aller ye ko o barika bonyalen don kosɛbɛ jamana kɔnɔna la nouvelle horizon maaw ka fɔ la sa ko min ye jamana ɲɛmaaw ye ko u ka fɛɛrɛ ɲini min ye sariya tagabolow ye ko sariya ko a kɛn bɛ gɛlɛyaba ye Mali kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ka d'a kan ko waleya caman bɛ yen i n'a fɔ nouvelle horizon maaw y'a fɔ cogoya minnu na ko aw k'u yɛrɛ la k'a fɔ ko o kow bɛna sigi sen kan ko bari k'an bɛ don min na i ko bi sa ko o waleya si ma bɔ cogo si la wa olu yɛrɛ ka fɔli la sa nouvelle horizon maaw ko min ye
nafolotigiw ye ko wakati ni wakati kɔnɔna la ni u ka ko minnu ni olu bɛ sariya tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ sa ko a ko tɛ laban cogo si la maa tɛ bɔ a kalama k'a fɔ a ko kɛra cogo di mun bɔra a kɔnɔ mun ma kɛ mun kɛra ko o si tɛ kɛcogo min ni a ka ɲi Nouvelle Horizon maaw ka fɔ la sa ko n'an ko jamana in ka taa ɲɛ cogo bɛɛ lajɛlen na sa k'a tɛ sabati cogo si la fo kiiriw ka tigɛ kiiri tigɛcogo la wa bɛɛ lajɛlen ka ladɔnniya k'a fɔ kiiri min ni a tun bɛ yen nɔ a ko bɛ tan a bɛ tan k'a bɛ kɛ sababu ye sa maa juguw minnu ni olu bɛ an senkɔrɔ caman bɛ bɔ olu ka majuguya la wa ko maa minnu ni olu kan ka bila u ka minɛnw kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ a kalama fana k'a fɔ u bila u ka minɛnw kɔnɔ walima u ma bila u ka minɛnw kɔnɔ Nouvelle Horizon maaw ka fɔ la an ye nin kunnafoni an y'a sɔrɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. Ale Nouvelle Horizon kelen kɔnɔna la sa kuma bɛ kɛlen min ye kalansow ka dumunikow kan n'an bɛ a wele ko cantine scolaire o y'a yira sa Nouvelle Horizon kɔnɔna la k'a fɔ ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la kalansow caman min Mali la yan nɔ sa min ye cantine scolaire ko olu tun bɛ yɔrɔ minnu na bari k'an bɛ don min na i ko bi Nouvelle Horizon maaw ka fɔli la sa ko o cantine scolaire ninnu a caman bɛ yen ko olu sualen don olu dabilalen don kalansow kɔnɔna la walima ko ni a bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ baara tɛ kɛla a kɛcogo la ko an bɛ don min na i ko bisa ko ni don ye jamana ka musaka lajɛ hali sini ko musaka minnu ni olu bɛ fɔ k'a bɛ yiralen k'a fɔ ko CFA wari miliyari 5 a n'a kunkanfɛn san o san ko o de bɛ donna cantine scolaire ninnu na Nouvelle Horizon maaw kɛmɛ ka gɔri bila sa ko cantine jumɛnw ko don cantine scolaire jumɛnw ko don wa baara bɛ kɛla cogo jumɛnw na ko don nataw kɔnɔna la sa fo jamana ka fɛɛrɛ ɲini ka se ka olu fɔ Musa e ko bi gafew an tɛ a bila yan nɔ an b'a foli di bɛɛ lajɛlen ma sa k'a yira k'a fɔ aw bɛ sɔgɔlen aw ka radio Mandiri la radio Joliba ni kunnafoni gafe ninnu ka se ka olu bayɛlɛma laɲini kun ye o ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw ye yaasa faamuyali a bɛ sɔrɔ a ko kɔnɔna la cogoya min na a ye to sɔgɔlen aw ka radio Mandi la sisan tubabukan dɔnbaganaw olu bɛ nalen ka na a walanwalan Fanta Jara ni ma fili ale labɛn bɛ aw ni ce radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la